Ayiwa an balimaw aw ni ɲantuma kibaruya min b'an bolo ka ladaw tulo kan o de ye k'a fɔ ko an ka premier ministre ale tun kɛlen don ka tagama dɔ boloda an ka jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ nka k'ale o bɔ a ma ka d'a kan k'a fɔ ko bilasira mobili minnu bɛ tugu a kɔ ko o mobili o masinama in kelen yɛlɛla min ka ni ka o exploser ayiwa yirala k'a fɔ fɛnɛ tuguni ko o explosion in kɔnɔna na sa ko maa 10 de bɔnɛla nin na ni civil 8 bɔɲɔgɔn ɲɔgɔn na ko de kɛra sababu ye ni a y'a ka tagama in ni ka o sonsori ayiwa o tɛmɛlen kɔ ka o ye kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka ladaw tulo kan o de ye k'a fɔ ko maa 500 minnu tun y'u ka sɛbɛn bila INPS baaraw tali hukumu kɔnɔna na ko olu bɛ ka welewele bila jamanakuntigi ma bi an filɛ nin ye i b'a fɔ yɔrɔ min na ko ka d'a kan k'a fɔ ko kabini salon k'olu y'u ka sɛbɛnw bila ko wele ma kɛ olu ma ko nka k'olu ɲɛ b'a la k'a fɔ ko bi u bɛ ka mɔgɔ dɔw ta o INPS o baaraw la yen nɔ ayiwa ko o kɛlen don kɛwalew ye kɛwale minnu kɛlen don ka olu bɔ u cogoya la kosɛbɛ ko wa k'u bɛ wele bila ka taa an ka jamanakuntigi ma k'a ka fɛɛrɛ kɛ ni k'a ka layidu timɛ ka olu ka hakɛw d'u ma ka d'a kan k'a fɔ k'olu ka papiyew sɛbɛnw bilalen don INPS la kabiri salon ayiwa an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka ladaw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la